Le 1er septembre, Kodobé. Le 1er septembre, Kodobé. Maintenant, da Aukloga. Donc, Bolmo, a une vidéo à partager. Bi Mali armée. A une démonstration de force de la Togoni. Kounou, a un terroriste ou bunte, en effet, ou Massawali. Bi fena ou nana Togoni, men anda douala. Bi armée continue la Togoni. Armée opération Bawareke Togoni bi. Akabo, Aklima. Ah, en effet, Sangolo ka kalane. En effet, Sangolo ka kalambi, ame watimna. En effet, Farapou mounou megake. Kodo nyebla bara de do, on va en venir. Bité le 29 ya. Dans 3 à 4 jours, ou bien 3 jours, le premier, on va le correbe, est-ce qu'il y a femme? Donc, amen allez. Au temelengo, un ambassadeur, Noé Issa Konfoué. Ama nogo douala ako oni mugoma ko kidal akan atedi mugo flama kidal kambe di Mali armerema akor kotoye ko foi kotoye kidal kan abedi Mali armerema amena klaka anda douala abado kuni nouvelle pele badi sege mingara janfa bade ne kume janfa bade ne kume jaminusma e camion do fene. C'est pas possible. Mais là, ça m'a. J'ai eu camion d'offre. Camion n'a contaminé l'endo. Ni tchenchen djou ba kono a tchenchen mais c'est qu'à ramadan faka. J'ai eu au camion. Ou taro blaber Mali armé ka kankre fait là. Tchembolmo vraiment nous maï. Tchem minusma maï. Billahi minusma maï. Et si ya famu. Au temelengo. Iba et tournim déclaration là. Maliko. Ale be accord ko mais nale ka armée be ta jewo cheni jo armée malien en balmo bi yere ka katame ni jo yo bi yere ka katame donc balmo iba e kafo vraiment révélation baden ne be je veux le maximum de partage pour que anase ka andado ni vidéo la sans ani kidal situation amena kana andado ola est ce qu'il y a famu amedo anga vidéo konna la sa ambora. Voilà. Donc, bon, il va y avoir fort, on met dans la vidéo qu'on a. On voit qu'à Kiboria do soro armée communiquera. Qu'on a klibala Mali avion. N'a pas formé ma Sukhoi 27. Bon, qu'on ou est gauchili sur terroriste là. Terroriste qu'on me fait regrouper. Est-ce qu'il y a famou qu'on vena Mali armée attaquer, qu'on vena population civile ka. Bon, ni a klibala ni image ou là, aula. Oh, imaginez là, il y a Mali armée. Un avion mais sans fait. Il clobe marfa mangana doudoudou. Un avion mais sans fait. Il clobe missile jiginkana terroriste comme moblika. Eh, mbalmo, tchekunu armée fado terroriste. Aye fado là. Aye chouko nous dongoche. Donc il va y avoir ou quelqu'un. Ah, mbalmo ko anefis kote dama. Parce que armée ka ngata anefis récupéré. Maintenant, la vidéo est suivie. Ore senfe bifena kunu munte lendi ya yoro kunu mwe lendi bo bifena tukuni iba ye ka foko terroristu de willa tukuni Mali armée kama iba ye anga armée terroristu de repérer à 12 km de Anefis balmo parce que kane bena le di Mali armée ma Anefis kando be o kanga di Mali armée ma donc terroristu ani sema mwo ou quelqu'un ko yoro te dit tukuni Mali armée ma ko fo muguni kisen mbalmo sema era beka mana communiquer o ke est-ce qu'il y a bon sema era beka armée aga communiquer do la beka Mali armée tochie abeka Mali armée brouja donc anga avion ne flèque à terroriste repéré ou terroriste repéré à 12 km ou be labena ou ka colonne de véhicules mbalmo aga plus de 30 à 40 véhicules ou be labena ba kalama ja Obeka tuga mobile dogo tukon na odela. Esi ya famu. Obeka taga tuga mobile dogo tukon na ola. Obeka taga dogo yiri kerefe la ola. Esi ya famu. Pour que yiri bolo. Oluka sega mobile nunun dogo mobile nunun ngana seka ye. Pour que oka sega usurunya. Esi ya famu. Et anefis kana le maximum possible. Donc nous sera ola. Obena Mali armée ka position. Obena kana ou attaquer. Bon satellite de surveillance mounou me ambolo. Ani drone mounou me ambolo. Olu information di anga fini tigoma information dile Mali armée de flèche avion laouli un avion Sukhoi 27 laouli
un avion super Tigano lawuli balma o flaga terroriste ou ga mobili dogole yiri jugoro akacha plus de 40 véhicules avec des motos balma Mali armée de flèches à frappe jigi nunga plus de 30 minutes avec frappe avec jahanama jigi tasuma be ga bo sanfela la esia ko mon ka jigi dugukolo ka balma ngo armée ou do forum ngono yiri tout fin fait crève ngo armée ou bombarder ka yiri tout be détruit esia bon yiri tout fin fait mais armée ya yiri tout be boronto a yiri tout be détruit am wakati mina am balma o tchétchénie do na terroriste kuna kunu uga mobili duru détruira bi uga mobili min détruira a daire maseka donc parce que armée makuma bilan ereka mais armée opération aérienne minge armée communiquera au cas 12 km balmo ni mo de fois nga aklisiki ni yoro bena di Mali armée ma e ba sura nga avion me patrouille là depuis 1 mois ou be ga yoro surveiller depuis 1 mois e ba nga drone me depuis 1 mois e ba nga radar be nga satellite be mouvement fait be ka ke dantan fait be akera kongo kono bagan yo akera animaux domestiques yo akera adama de yo armée be ga bere local donc on est simple sur la base de ces renseignements bolmo mu ya sous terroriste ku bolmo akera de ko tunte ntuguni kwa yiri fefe be we yiri boronto esia fam terroriste nunu no fe bolmo ko mobili be de tiena o kun kanga offensive minge offensive be de tiena chew halakira chew sara esia e bolmo we mo chama perdu de we mo chama perdu ni ma ira ko na le offensive minge armée kama ni koro de ko offensive ka échouera ni koro ko kele tiena o bolo aw ba do yeni kele ga kunjumena balmo bité esia fam bien le 29 le 30 le 31 le premier be ben est-ce qu'il y a fait mon domima balmo il va donc quand transférer armée malienne ma anefiso kase agelo kuma quand mena le transférer armée malienne ma balmo à partir du premier donc ni quand transférera armée malienne ma nous ina fo ye embuscade minda ber ou be fegana o embuscade kelende da est-ce qu'il y a fait mon Mali armée même balmo nga avion ye stra franc oui stra franc duma mo yen oui stra franc nga force spéciale yen abaye ka foko ber situation kera tane mais ber anga commando parachutiste ko avion nga na intervention ya ku ka to olu duma mo ma esi afamu donc comme inama ya ber intervention nga nga duma mo ye sesoro o be kana ni plan mi o me fera kon amade ka kon atu ko chaou bla ya na nga c'est pour que ga muskada o de la nga avion go non olugo duguma mo ma cette fois-ci ou ka to ga intervention nga donc Mali armée flèche ka terroriste ou jolokar arme lourde fait bu bolo ou ya arme lourde be détruit donc ni yo kenere fura ka bla duguma mo yen donc ni duguma mo na progresser ça duguma mo ga progression na ibaye obstacle tina ke tuguni ibaye ka fo ou tena résistance baké alni mo bora ou kama atena teme mo kele mo fla we tien ça va tien nani ngoma donc nolu nana kube convoi attaqué convoi ni ganga tisiyane fiskana ibaye ka fo mbalmo armée anga duguma mo bu boronto ils seront pas en mesure de faire face est-ce qu'il y a au convoi de véhicules blindés même ta anefis balmo mega kuma do foyer Mali armée ba déploiement minge anga GTA Nabda Kaunkana, Bolmo a doualé plus de 300 véhicules blindés. 300 véhicules blindés. 300 véhicules blindés. Bolmo a un convoi doualé. A blindé. Ni Joyen Bolmo, ou bi no tunkanama, ou bi kono daile quoi. Ou bi kono baraka yindien walai. Donc on est simple, il va y Koimbe Masura, Anefis se trouve à 112 km de Kidal. 112 km de Kidal. Bolmo va y rakafo. Nibe anefis ko be ka ke Kidal isigile nyebala depuis ber ko be ka ke eskia famo nyebala en même temps amna ta localité do fena récupérer septembre yoro chama me na damare conformément au plan ni mafle ni mois de septembre a bolbo eskia famo Kidal ga nga di Mali armée ma ni mois de septembre si je ne me trompe pas est-ce que vous voyez donc anefis Thessalite Agelok, Kassek Kiralma, Nimbere ben le dit. Peut-être ou donc mais c'est qu'à bon yongo korone. Mais à bara bere damne leme Mali armée fait à me waratimina.
ore senfɛ b'a ye k'a fɔ kunu sigi kɛra conseil de sécurité de l'ONU na balimaw sigi min kɛra a sigi a kuma cayara dɛ a b'a kalama o tun bɛ fɛ ka janfa dɔ de labɛn Russie ni Chine y'i opposé a la o janfa ye mun de ko kan minnu bɛna di ko kan kana di armée malienne ma ko kan kana transférer armée malienne ma ko kan ka di groupe terroriste ma o tun bɛ o baara de la o de la Mali ambassadeur ye nɔgɔ bɔ a la a ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ Mali ambassadeur ko Kidal kan k'a tɛ di jamana fila ma an ka ambassadeur min ye Isa Konfuru ko Kidal kan ani Mali kan o kan n'a bɛ yen est-ce que y'a faamu Mali jamana kan k'a bɛɛ bɛ di Mali armée de ma a bɛɛ bɛ transférer Mali armée de ma a bɛɛ bɛ bila Mali armée ka disposition de la donc balimaw o b'a yira k'a fɔ ko Kidal kan ko bɛɛ ka lemurukumuni tigɛ a kan ko Kidal kan ça sera transféré à l'armée malienne Kidal kan bɛ di Mali armée de ma a tɛna di groupe mouvement a tɛna di mouvement armé ma a tɛna di terroriste ma u bɛna ta k'a di Mali armée de ma Mali ka kantigɛ da yira wa Mali ko kunu ONU kɛnɛ kan ko n'ale ka armée bɛ ka baara kɛ ko mɔgɔ o mɔgɔ ko n'i bɔra k'i bɛna armée kɛlɛ k'u b'i kɔnɔbara kɛ ɲintin ye u b'i kɔnɔbara fan bɛɛ kɛ wo ye ni mobili fɛn fɛn nana u b'a mobili est-ce que y'a faamu bal fɛn fɛn b'u bolo u b'a bal bɛɛ cɛ a mobili la k'a mobili kɛ ɲintin ye donc Mali armée ye o yira ko k'a fɔ ONU ye ko min kɛr'u la bɛɛ k'u tɛn'u sigi k'a lajɛ tuguni dɛ olu tatɔ olu kɔni u tɛna se mɔgɔ ma u tɛna se groupe armé ma mais groupe armé i ka bɔ k'i b'u attaquer yan ko su min kɔn lahara la n balimaw k'u b'i kɛ i ko file cilen u b'i ka groupe yɛrɛ kɛ de u b'a yɛrɛ kɛ donc an bɛ wagati min kɔnɔna la donc i b'a ye Isa Konfuru a ye nin kangari da a ye assurance di ko Mali bɛna Kidal kan récupérer ko kuma yɛrɛ t'a la kan fila de bɛ Kidal kan dɔ bɛ Kidal dugu kɔnɔ ani yanni Kidal donda fɛnɛ kan dɔ bɛ yen donc balimaw an ka hakili latigɛ u ko kɛlɛ t'u ni sema cɛ kɛlɛ t'u ni groupe armé cɛ u tɛna bi groupe armé kan mais ni binnaw kan n balimaw u bɛ fa tigɛ ka bin ɲɛ la dɛ parce que bi est-ce que y'a fɔ Mali armée b'i ko kɔrɔnkɔrɔ bama de a tɛ s'i ma mais ni binna kan n'i turu a la balimaw i b'a dɔn k'a fɔ k'i turu a ko la est-ce que y'a faamu donc o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ opération minnu mana kɛ le mois de septembre ça sera un mois très décisif les choses s'accélèrent kow bɛ ka accélérer ko baden de bɛna kɛ septembre de septembre à octobre balimaw o ye Mali crise ko bannen mugu kan bɛna dɔgɔya Mali bɛna suma lafiya bɛ ka na o de la groupe armé bɛ ka i b'a ye groupe terroriste dɔw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u taara demander ONU fɛ ko Mali armé ko bɛ ka fagali kɛ kojugu ko Mali armé ka dɔ bɔ fagali la ko population civile bɛ ka siran Mali armé i b'a ye k'a fɔ an ka ambassadeur min bɛ ONU na n'o ye Isa Konfuru a y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka sa i b'a sɔrɔ terroriste de don ko mɛ ka tɛ ka kɛ population civile la ko Mali armé bɛ ka population civile protéger comme il le faut jawu i b'a dɔn k'u tun ye janfa wɛrɛ kɛ n balimaw k'u ye cɛncɛn bɛɛ armé donnen bɛɛ kan kɔnɔ jawu ye cɛncɛn de contaminer an t'a dɔn nin kɛra cogo cogo ka cɛncɛn kɛ conteneur kɔnɔ ka cɛncɛn donni ka conteneur fa cɛncɛn na o cɛncɛn u taar'o de bila Mali armé ka kan kɛrɛfɛ donc kisɛ mana cɛncɛn sɔrɔ ni cɛncɛn yɛrɛ kɛra n balimaw cɛncɛn gaz toxique de bɛ cɛncɛn na ni cɛncɛn gazi n'i y'a sama an balimaw i bɛ taa lahara dɛ cɛncɛn ma ɲi dɛ u tun bɛ fɛ est-ce que y'a faamu ka Mali armée empoisonné u tun bɛ fɛ ka bɛɛ population ka empoisonné a bɛ fɔ nin de ma arme bactériologique cɛncɛn est-ce que y'a faamu kunun de ja an bɔra nin kalama a ye taa ambassadeur ka déclaration kalan a ka ambassadeur ka déclaration lamɛn n'o ye Isa Konfuru ye n balimaw ja u ye cɛncɛn de contaminer ka cɛncɛn ka est-ce que y'a faamu a tɔgɔ ka microbe k'o la ka banajugu bila cɛncɛn na ka cɛncɛn ka banajugu bila o la k'o bila conteneur kɔnɔ donc n'anw taara ni armée o conteneur dayɛlɛ o conteneur i b'a ye k'a fɔ gaz min bɛ bɔ mɔgɔ mɔgɔ mana respirer i bɛ sa mɔgɔ mɔgɔ mana respirer n'i ye muso kɔnɔma ye den bɛ sa a kɔnɔ i tɛ se ka balo donc ni o cira n balimaw ni o conteneur dayɛlɛ la a kasa bɛɛ bɛ na i ta sɔrɔ a conteneur kasa la Mali armée ko MINUSMA k'a k'i teliya a ye conteneur min piéger k'a bila bɛɛ k'a k'a ka conteneur cɛ dɛ armée ko k'a tɛ manamana ko la dɛ k'a tɛ molobaliya la dɛ ko MINUSMA k'a y'a ka conteneur min bila k'a ka conteneur in cɛ ka taa n'a ye est-ce que y'a faamu u ye conteneur min bila bɛɛ
o y'u tugu de aw se ka kan transférer bon amaye u be kan kandi Mali armée ma ba kala ma ko do ba quoi u be kan kandi na akili bala France kelen nga bo base na yoro en to boto fle ngono gosi ama France fana gosi kan piéger kata mo faga kato bla armée malienne nga kan krefe donc Mali armée be tatron armée be ka patrouille ke armée tara bali shula armée be ka shu ko be ka lay nous sara sa chogo dumena u ka drone ngirina ka wuli ka Mali armée filmer u taro image ira diem ngola ko Mali armée mo faga ko ki den kwa ulu shudo ka soro lu ka bara do donc on la kan be di ama angam koloshi yana nga situ habité ala chejou ala kan c'est-à-dire ala ko anga be désinfecté nama désinfecté n'entoura ka magala nous me se ka faire no mi ma empoisonné ils sont capables parce que au lieu de mena yoro nous a fait au lieu de bolo ali do ayni yoro partager ko ju ali do atoko boto flengo do de la ka foye agent de sécurité de do ako kale de la ka baraka le ministre la ka teme mais civil de do ako ko ministre la u ka chenchen sago ayni yoro la ma ka la se anga autorité o ma na nga finindiko na ministre ka kan occupé parce que do de la ka ni ma fone a che abe akacha sangile ako ko nu ka kan di ama ani France armée ka chamana akan iba e olu comme sécurité là comme civil a yoro nuna ku ka chenchen nunu ku be feno de blauga chenchen nunu kono u be feno de blauga balstrin nunu kono esia bamu u ka chenchen nunu me ke ka kan esia bamu ka kan défense organisée na be wele ko béton ni do ba fama mira en béton o mira en béton ku be feno de doa kono mi ma to kan position se ka localiser mi ma to kan coordonner u ba di terroriste ma esia famu donc ni Mali tara u ka béton armée fin B u ka mur fin sigile me yonga u ka be inspecter no ka soro fenta kono mi me ke sababu e ka nga position géolocalisée ka di terroriste ma est-ce qu'il y a vraiment ils sont capables anu ka kan désinfecter angana do ka bureau kono tanga ma yoro désinfecter ils sont capables à matériel na fon bulu est-ce qu'il y a vraiment ka produit sugu do ke ibta be maka kan fin do la ou be do so do kono bâtiment do ki tege dala ballon ni alama jange ini jembe fara parce que bana bi fara ni bana yi fara mo ta do abta do watim na o ba soro tieni le o de fanga boyana est-ce qu'il y a pas donc il va e ka fo amanga ambassadeur mi me Issa Konfuru ayeni kuma aya fo donc le mois de septembre ça sera un mois très décisif pour l'armée malienne est-ce que vous voyez balmo o de la anga muyu terroristes be kan ne do ani français o de la ils veulent coûte que coûte faire. Est-ce qu'il y a un centre là quand désorganisé quoi donc on va aller quand les terroristes doivent blaguer pour persécuter centre là pour que angana se ka monter nord là et cette stratégie à d'aller il va kalamaka ba nyekora wallahi ou be ka balaka wili fa vegen wakati force tout l'arrêt ou be ka ta population civile ka bioluka parce que ou be faire ça armée be ka tan dispositif mien koron fait mbalmo groupe rebelle terre à bel c'est-à-dire jamana fla be se ki jo Mali armée abu becheche mena munu me gata koron fe bolmo terroriste ou te jamana fla armée sous région là il va blaka ki jo armée malienne an dispositif mi me gata koron fe bolmo abu ka minan be détruire abu ka minan tien en espace d'une heure de temps che bolmo ani mona la bente katare ani la ben la ki ka ere de be kata donc ou be ka sira ou fait on est donc, vous faites coûte que coûte empêcher, ou en désorganiser par-ci par-là. Donc, on a bien à piéger. Donc, en tenant vidéo indien, ni de quoi vidéo kunguruni, kada au cloquant, à balmakeni au dengue fait, amarasi la je recherche. Ka beakli jigame ka studio, ambeka à daile SIA famu. Donc, ni mo mo me faka ande me ibseka wole like 77 67 0017 77 67 0017 pour que kasega ande ma studio daile la nga sega émission yanama de qualité que avec dia mo fa be ka ande me fene studio cadre kono un de me do soro malsa ata abo donc ame ou pefo ou pe parkada o temelengo mbalmo mando fene kera fanga o nymanfo ambalma musumbe no ye Fatmata Nyan Patuli ibaye kafo atara deme de di orphelinat donc me muntula balo muntula orphelinat e demara oro de ni demara oro la mbalmo gele akumbuka ni demara oro ukumago be demela ambalma musumi Fatmata Nyan Patuli a me ka tara deme bata kati
est-ce qu'il y a famu mutugula orphelinat la no e demara yoro c'était munu yatimɛ denw mɔgɔw bɛ t'u den bila yɔrɔ min na n'a se t'u ye k'a mara k'a taara dɛmɛba ta k'a di malo b'o la tulu b'o la balo qualité sugu bɛɛ a balo a bɛ se ka taa san kelen approvisionnement na u taara o ta ka o di k'u k'u yɛrɛ dɛmɛ pour que balo ko dɛsɛ kana na est-ce qu'il y a faamu vraiment an b'a fo o baara la n'an y'a fo o baara la an bɛ wura 12 fana fo i b'a ye il a été le premier opérateur min ye Mali dɛmɛ est-ce qu'il y a faamu u kɛlen ka embargo bi an ka donc wura 12 a fana a ka foli bɛ yan donc ni ne tun bɛ n bolo ka a da u tulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ marasi la je le chercheur salamu